Moi, je vais m'en ne mago b'i la Bozo. Bozo. Sofia garisɛgɛlen don i b'a kalama. Awɔ. Nka i tɛ min don garisɛgɛ in t'e ta ye. Sisan kɔni tiɲɛ na kɔni n y'a dɔn k'a fɔ ne yɛrɛ muso a ko man di bilen yɛrɛ. Yɔrɔ. Bozo. Kamalani dɔ bɔra yan tilegan in na. Wallahi n'a kɛ ɲini kana ne ni Sofia bɛ dasi ɲɔgɔn na. A ko ale ni Sofia b'u ka kanu na. U ka kanu jalen. Sofia ma deli k'a fɔ ale ye abada don kelen da kelen na k'a furulen don. K'u ka kanu duman kɛ. K'u ka ko dumanw caman kɛ. K'u ka yalaw n'u ka fɛnw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Fo furuko layidu b'u cɛ koyi. Sofia garizɛgɛtigi de ye o kɔnɔma de ale den na. Mɔgɔ wɛrɛ bɛ n'a fɔ ale ye ko Sofia furulen don f'a bɛ cɛ wɛrɛ ka so. Bozo e ta ye o de ye. Mɔgɔ bɛ wuluden fa dɔn. E ta ye o de ye. E fo ne ka du kɔnɔ yan mun wa? Fo du kɔnɔ yan n'a tɛ ɲini kana ne yɛrɛ ni Sofia bɔgɔ ɲɔgɔn fɛ. Bozo n bɛ min f'i ɲɛna fɛn min sɛba tɛ fɛn jugu yɛrɛ ka k'a den kɔ. Wallahi ne ye n bolo si yɔrɔ min na tile bɔra o yɔrɔ la. Tile bɔra o yɔrɔ la Sofia ko la. Muso tɛ se ka den wolo ka tila k'a k'a jugu ye sa. Ala fɛn min ne bɛ ka hɛrɛ de fɛ ɲɔgɔn ye. Nka n'i ko k'i ta don ne kɔni b'a fɛ i ka nin ko in ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na. Bari nin tɛ farinya ka nin kɛ ten dɛ. Abada. A tɛ se ka farinya k'a dɔn fana ko yan ye Sofia cɛladu de ye. Munna a ma taa faso la? I bɛ kɔ kunna i tɛ min sɔn kan dɔn dɛ. N b'o f'i ɲɛna. Muso t'i bolo. Na ye nin faamu. Ne kɔni bɛ ka kuma fɔ ne tan kɔni don kɔni Sofia tɛ si ne ka du kɔnɔ yan. Fo du kɔnɔ yan ka na musokɔrɔbatɔ sigilen sɔrɔ hali ni bɛ ka kuma cɛ tɛ ka ne lamɛn. A tɛ ka firifiritɔ bɛ ɲini ka na su ne ɲɛ kɔnɔ. Sofia bɛ ne kɔfɛ a bɛ ɲini ka n'o sama ka bɔ. K'o dasi k'ale den t'i wolo cɛ wɛrɛ ka so. I t'a bila ka taa den wolo a cɛ ka so. Non ne bɔra kɔni a tɛ se. Non maman ne. Waliden kɔni kun tɛ di ne si ta ba kun ka so dɛ. O tɛ kɛ dɛ. Ne ni bɛɛ lajɛlen faamu sa. A Sofia tɔgɔ yɛrɛ taara. Maa yɔrɔ dɔn. Depuis ko in kɛra a taara jigi so kɔnɔ i ko mori min bɛ kaliwa kɔnɔ. N t'a yɔrɔ dɔn maa ye ɲɛ la. A tɛ si yan nɔ. E de ko k'i muso don. Ne de ye tan sa ne ni bɛɛ lajɛlen faamu ne de k'i mankan tɛ si yan nɔ a tɛ si ne yɛrɛ ka du kɔnɔ bilen. Sofia ko nin y'a bannen de pewu. A tɛ taa ka sɔrɔ nin ma ɲɛdɔn dɛ. A tɛ taa n'a ma nin ɲɛ dɔn ka bɔ yan. A tɛ se ka don ne si ta den ka so ka tila ka taa kɔnɔ ta cɛ wɛrɛ fɛ ka na k'a b'o den wolo yan. Nin ko in tiɲɛ n'a nkalon fo ne si ta k'a dɔn fo Ala ka ne si ta ka tiɲɛ segin ne ma ka ne lajɛ yan de. N'o tɛ ne tɛ sɔn a tɛ taa. Sofia bɛ nin ɲɛnabɔ yan fɔlɔ de ka sɔrɔ ka taa. Ini tuh. Mungkin. Mai fudaran. Wala ngoma ka ngarde ka fagi kana fu. Ha? Wala ngo ile ma fo man sile ya ka fa ko kum zo fani la. Iman da wala ka doadi. Ma da wi do wali kam. Mbole ma do ni. Tapi ye kala ye kar kan lay ha. Ite min kele fala ibaraye. O te kele na ko isile tiabi kuna. O fali ni. Ne b'a fɔ ko o sika lo. Tonton ne ye tan fam. Fɛn dun tɛ ne kunna bi k'a di ma kɔni. Ah bon. Ne ye fɛn ko f'i ye. Ne ka est-ce que ne ka wari ko kuma f'i ye? Ayi. Han?
ne ka wari ko kuma dɔ f'i ya i ka mun na ka kuma fɔ n ye kɔ ni mo foyi t'i la wari la voilà et puis n ye kelen f'i ye han attention farikolo la ka dɛ et puis n tɔlen kuma min ka tɛgɛ filɛ nin na fɛn dɔɔni i k'i sɔn i jɔlen dɛ o bɛɛ k'i sɔn ye so nin kɔnɔ yan walahi i ta filɛ cɛtigɛ mana mo i k'u ta i bɔ ɲɛkɔrɔ. tonton bɛ fɛ k'i ɲininka n'a ma kɛ ma basi ye depuis e nana ne ye kojugu jumɛn ne kɛ. I ye kojugu mun kɛ i ma ye min kɛ i n'a la. walayi ne t'a dɔn. I t'a dɔn wala i n'a dɔn tele filɛ na i bɛna wo i b'a k'i la lɛfɛ la tuguni i n'a k'a fɔ k'i ye min kɛ yan bɔn tura fɛ a ye fanifima dɔ ye ko mun sɛbɛlama de y'a kɛ fiyewu k'a fili fiye. e ne yɛrɛ bɛ kɛlɛ la o. cogo di ta. depuis o don ne bɔra e ka se e ko ne ma k'e bɛ tila ka taa ne sɔrɔ an fɛ yen nin y'a dɔgɔkun 2 de ye ne bɛ k'e ɲɛna filɛ ne min ye ɲɛ la teriya tɛ kɛ tantɔ dɛ. depuis don min na e ni ne ye ɲɔgɔn ye o dugusajɛ bɛɛ ne taara fɛ yen ne taali furucɛ de sigilen sɔrɔ ne ye ɲininkali k'a la dɔrɔn nin ye burujali da ne kan fo ne bɔtɔ la fo ne sen bɛ fini. ayi e ye mun de k'a la. fosi. ne ma sɔn o kuma ma e ka taa an ka so ka taa ne ɲininkali kɛ bozo la bozo k'e dɔgɔya e dun bɛ bozo dɔn mɔgɔ min don a tɛ sɔn o ma abada n'a sɔrɔ n'i ma fɛn dɔ k'a la. an k'o bɛɛ to san ne tɛmɛ ne sinamuso sigilen na sisan a bɛ kasi la o tuma na mun de b'a la. sira i ma kuma n ka juguya tɛ koyi Sofiya ka ko finma a n'a jɛma a foyi de tɛ se ne Hawa ma. a bɛ worontoli la i b'a fɔ k'a fa n'a ba de sa ou bien aw cɛ y'a labila de. i yɛrɛ ka ko laɲini i bɛ tila ka t'i sigi kare kɔnɔ k'o kɛ worontoli ye i tɛ jɔn ka nubaliya duman f'i ye a kɔnɔma de don cɛ wɛrɛ den na. Sofiya mun b'i la mun de ye sɔrɔ e bɛna sɔrɔ ne bolo ne bɛ se ka don du kɔnɔ ka t'i sigi yan i yɛrɛ dun fari fagalen don mun de bɛ yen. Lafiya ne bɛ yɔrɔ min na sisan hali ne ka sa o ka fisa ne ka bɔ a fɔ astafurula ka n'o fɔ e b'o fɔ mun de la mun de kɛra. ni nkalon da nkalon min ni tiɲɛ bɔlen don saya ka fisa bɛɛ la. e yɛrɛ bɛ fɛ ka mun fɔ e b'o fɔ ne ɲɛna ne tɛ ka kundi ju sɔrɔ kuma in na. I b'a kalama kamalen dɔ yɛrɛ ka an fɛ o don na ni nin buramuso bɛ yen k'ale ta ye ne den ko ne n'ale bɛ kanu na ne ma fosi de fɔ ale ɲɛna ko n furulen don. mais o ne bɛ ne yɛrɛ ɲininka o e kɔni dalen b'i yɛrɛ la ko bozo de ka ye den ye. bɛɛ kan ka sigi ne na fo n'a kɛra e ye i b'a dɔn o tɛ n jogo kɔni. ayi ma sigi la ne k'i ɲininka de. kana na nin fɔ yan nɔ koyi. o dun de don dɛ o de kama bozo fɛnɛ y'a fumali ka kɛnɛ ma sisan kɔni ne kelen de tɛ n ka ko ye ni min ye n ja n b'o de kɛ ne tun bɛ min kan kojugu walayi n kelen kan tɔɔrɔ sigi la hali n tɛ se ka ninakili ni cɛ n'a ma nin feere kɛ an ka bi la. ne m'a f'i ɲɛna ko sani o cɛ ne kuseni pa ka bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ wa cɛw tun bɛ n'a ta cogo min na tun bɛ n'a bila ten. daga wuli ne ko ne bɛ ɲininka ne yɛrɛ tatɔ ye min. komi n famana ka se an ka so ne ka taa bɔ n fa la. ni ko ten tɔ o waati ne bɛ na fɔlɔ. ok an ma kɛ ten n'a kɛra cogo min na dɔrɔn n informe ye. ok ni ko ten tɔ. awɔ k'an bɛɛ ni e yɛrɛ b'a dɔn k'i cɛ ta i den e b'i yɛrɛ fari fagola mun na ni m'o dabila u bɛna fɔ ko min bɛ ka fɔ k'i sɔnnen don ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'i ye nin ko in sen k'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ i buramuso nɔ b'a la
walima i sinamuso ɲɔgɔn na sabula n'u y'a yirila cogo bɛɛ la k'u nin t'i fɛ u bɛ fɛ k'i labɔ sen kɔnɔ o dɔrɔn de fɛɛrɛ tɔgɔtɔgɔ ɲini. Lafiya ne kɛra o kɛ ka kuma fɔ e ɲɛna e bɛ mɔgɔw bisigili dabila o ma ɲi nɔ. Bisigi ko tɛ n terimuso ne bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna e bɛ da mɔgɔ la kojugu kana da mɔgɔ la bi mɔgɔ bɛ sɔn ko bɛɛ ma a ka intérêt nɔfɛ. O ye tiɲɛ n b'a dɔn ninnu tɛ n fɛ mais ni nkalon sugu u tɛ sɔn ka da ne na. mais n'i ko ten ala ka tiɲɛ dɛmɛ an bɛ nin ko in sɛgɛsɛgɛ ni a tiɲɛ bɔra yɔrɔ min na an tɛna o yɔrɔ yan an ka don so kɔnɔ. n tɛ mɛn dɛ. Sofia i ma foyi yala fɔlɔ kabini ne ma don ne y'a f'i ɲɛna n'i ka taa ni ne Hawa tɛ se ka kɛ cɛ kelen na mais i ye ne ka kuma kɛ manamanakan de a filɛ i bolo ne bi n b'e tɔgɔ n b'a kɛ ka diɲɛ na min de ko nin ko in ka don histoire la han denw i hinɛ bɛ n na sa. Anda bozo. Hey. Mana do sono? Sono no. Na sono. Sofia. Inya bina. Inya bina kon. Boro ne bolo bore ga pep. Tane kuma ke film mo suyi. Dere to mo. Bismillah ne mnige. Mnige ta do. Na fura ne bozo yi na ge danga de du ono no. Mbamso bolo ka sabu ye ko ye. Ja ebe ala ni mine ka ta bolo ta chawore bolo. Fo kana ne I do afo na du ono la. I bozo wala. I ko na la. Kala man ti na wala. Ni wala ko kera. Chene kera. Nte chendo wala. Ne ta don mun te dore do iga mine iga chegata ikulu bina ni ndeka ko nya bone pep bozo mi ko ko na mun gara pa ko mugale ha to do kire biti bozo ni mala no ni biki bon na sa oh hala le benga nugu min kuma ngira expliquer ci o ci ou mo ma dugo ça fait wala bila saka di na foli quoi cela da ici quand on a pas d'abord il peut vraiment se bouger dans se bouger oh comment on dit il y a un jour mama dit afin doucement ya mais ah ça le met ite min kala mare ah Sofia kono mare do ci wala dina ka tuma furula mo may ngat siga no dongo kunu la da fe ka foyna ko kamalin na fo nga du ko nala no kana Sofia buruja ko faka ta dewole faka du ko nala amati ga la da yo ko do ya fi mbam so da foyna mo ma sita ngotindo abe galoti ga da Sofia la ke ne me fi hakli siga ye to ko ya kusiti de yi oh tu vois quand tu réfléchis de Camille comment mais et puis il a fait qu'il n'a rien fait réfléchis e ko de la du ko benina no mais réfléchis to di bile il y a ande na mai kuma fora na ceda amaga wala ne te chendo buzu wala ne te chendo wala le ko wala ita do to do kire biti wala enta do no ma ne ga chenya na yare
me bo metami ne be kile be ba so na ne te boy abi ye me fi ya ne de ngadi ya ne mi le ta ikara gari kibla kula te wani ba ba fo ko yi pre ikanga ni ke fo ko do kisi ke passation ke le le di passante ite foi kana fa ga manga yo ke di ke foi ha ibe kuma bla kare ko nana ibe ke gane mo yo iye ne mo la to ga giri ta ni na ko so ko ikara kuma ko imaku bani yere fani ni nga ko so ko nana ile ala kala me ka wo fani ko kare ko o ka ni kina ya fo ina musuli ata ko do ile le to ko ni imeli ki pasa so ke mo re ka na mana ka fo ibara ka fo ko ani musuli no fe ile ti mili fo no fo kani yi ga yi da ko te ma so ga ni fo te mili na voilà il faut la mili ke dem so wa fo ti la ko ni anyaka ida la ko ba so n'a sonte avec elle ke mana ka fo da blasa furu sanjoli ti muso so yi kan ka don cho ni te bigandi ko ni te furu sanjoli e kan la lo cho muso kan la so no mata so mi kan ko lo ki dem so ni mai mate me pi ya yi ka mi fo ke noni faut te passation Emily faut te c'est que là akoye ni parce que là voilà on ka dini mana dugo no voilà anya ni non fison ja ne ra bona mo ja nge ko ra bona ja ija yi bika ni te fi misi ko lo mali yi te fi ibili ta ina la kuma fe ina ta ko kuna yawo mso duti to ni mankela ali mso ba de la mo ani chiba ba de la mo tikeni mso ba de la mo kele ko sizedi ibra kala ko po adika di mo tuni abika na mani ina sorry Bon, ça va? Ça va. Et bien, mon plan est là. On est mené. Mais il est un blati là. Tu veux y en avoir? Avec les flabons, mais qu'on a un niveau l'antigui. Je sais. Tu connais un abora. Oh, Jarayere. Merci. Il sera fait de te bolo ni tu na boli kama. Mais ebe kanyi na mingole. Ne mu se fili. Mu ne be me na minto ta ko kamina. Ne ki mo fonfe. Ne ba be ke. Comme de ne reste là. Tabli an te anga dani. Wa ne furla mo homa. Ne porto. Bal ma fulu. Era ba be kama. Mo wala na enne ko do la. Bina mu ne fo. Avec un air ma ko chene. Akon tabli angan histoire d'atu. Sami machi ma sa angan histoire ni. William Dala niveau. Allah de na bla. Message au Jarain. Ok. Ni koni ada ni ma. Angan histoire d'atu ya. Sabula ne fulu ni na kesi. Akon kadni. Ni deli yere de. Ida foi tempo. La fonera capita. Kana ni wole dozo ni te ina gele ade ni je ni ngapma me Awa abli buna go iye minke i take atodoro neta ne tekse